so ngadi ne mane kata wanasa. Oh. Nemu. Ne ma fi na ngone te dongo ke mem ne manya. Dongo ke mem ne ta manya de. Ite wuli kata yin. Kisigi ni kolosi ya dongo ko ala. Ne ma bo kata yin na be no ga ya. Don yin ne ta manya. Ebe ka yin min ko. Ne flashel ni wurudi la min cogo min na ni e fana be ka sheli ni wurudi ka cogo kelen na an ka je ka ala wuli ko ala tina bara ɲuman dɔ nɔgɔya min ni ka bara cɛnnen ti kelen mais min f'i ye sabali dɛ ne ma fili ne ni e ye don duman caman kɛ kɔrɔlen a bili kunna nɔgɔya bɛ yen cogo o cogo gɛlɛya b'a kɔfɛ tiɲɛ don i ka baara tiɲɛna ne bolo i bɛ taa ɲɛɲini e b'i sigi kɔlɔsi kunna don o don moriw yɛrɛ bɛ ka bɔ bi ka taa ɲɛɲini bi kɔfɛ ne tɛ kɛmɛ minɛ i bolo bilen dɛ. Lese, ni sɔgɔma quoi. Mamadu. Ah, Agatu. Gordon ay ko to di. I bɔtɔ filɛ ka taa dugu kɔnɔ i selila wa Ti Gordon. Ne y'a f'i ye sa. Ko ne ka seli ko n k'i bila paix la. Ne tɛ denmisɛnnin ye bilen. ne ma kangare da i ka nin kuma kirikara ninnu fɔli la ne ma wa Gordon fana y'a mun kuma ye Gordon tɛ kojugu ye sa. Ko e de n ka cɛkɔrɔba n fa quoi. i bɛ sotarama parantiya min na nin baara lankolon tɛ dɛ mais f'i ka seli de o de ka ɲi i ma Ne ma presse seli ma. Ne filɛ yɔrɔ min na sa ne yɛrɛ kan ka diinɛ min pratiquer n bɛ k'o de jateminɛ quoi. o tuma na i bɛ fɛ ka diinɛ jumɛn de pratiquer sisan Diinɛ ka ca sisan dɛ. Chrétien bɛ yen, bolisɔn bɛ yen, minnu dalen tɛ Ala la olu bɛ yen, wa dɔw yɛrɛ bɛ yen olu t'a si la. N bɛ ka réfléchir quoi n kan ka mun kɛ quoi. subhanallah ne yɛrɛ mana Mamadu lajɛ a bɛ n'a fɔ ko ne den tɛ yɛrɛ de quoi Nɛgɛse aw yɛrɛ ka sisan silamɛya ninnu caman b'a la silamɛya nɔfɛ ko tɛ koyi. Olu bɛ ka seli de pour que u sidonbaga ka caya. Ne dun filɛ nin ni ne sara n'aw ma ne don ko ne tɛ seli n kasa kama aw bɛ taa n su don. Allahu akbar Mohamed Ah, e de ye ne denkɛ fɔlɔ ye e de ye nin du in musaka tabaga ye Gordon n bɛ min f'i ye o bila dɛ. Ne bɛ ka n ka denbaya musaka de ɲini ka bila. Ne tɛ se ka mɔgɔ ta ta aw fɛ dɛ. Voilà. k'e to ne bolo ne filɛ yɔrɔ min na ne ni baara ma kan tun N bɛ min f'i ye an yɛrɛ bɛ nin kuma nin na. N bɛ taa bulon kana taa kan to quoi. Sofɛrikɛ bɛ ka n wele. Ya ma. Mamadu A ka ɲi Gordon n'an nana su fɛ an b'a kuma kɛ ou bien. alhamdulillah rabbil alamin ala ne denkɛ Mamadu n b'a kalifa i Ala la bi den a yɛlɛma i k'a don da ɲuman fɛ n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne ye seko kɛ dɛ denkɛ Mamadu a bilasira ɲuman kan ni k'a lakana a ni sɔgɔma Zaraw i ka kɛnɛ Ala ka masata fanga nɔgɔya i ye ka furucɛ ɲuman nɔgɔya i ka kalanko Ala k'a taa ɲɛ ka baara ɲuman fana nɔgɔya i ye o tuma bɛ mun kelenna kuma Mamadu tɛ wa a tɛ ka n lamɛn o a y'i ban seli ma co
n'o ye fɛn ɲɛna a mɛnna o. Ya Mamadu ka ko bɛ nin na. I mana kuma fɔ a t'i lamɛn a t'i bonya. Ne bɛ ɲininka o. E bɛ seli minnu kɛ yan ne bɛ to k'e bila o la wa? Ayi. Wa e bɛ cogo min na dɛ ni Mamadu fana tun bɛ ten sa m'a sɔrɔ dun in lafiyara. Den kan ka a masaw lajɛ walasa k'a ka ko kɛtaw ɲini k'a dɔn ye. Ni den tiɲɛna o y'a kɛlen masa dɔrɔn ta ye. Bonya i ka kuma bɛ faamu. An bɛ dugawu de kɛ sisan Ala ka hakili ɲuman di Mamadu. Kosɛbɛ. Tile yɛrɛ b'a fɛ ka s'i ma dɛ. Awɔ n bɛ fɛ ka wuli ka taa ci dɔ la dugu kɔnɔ. Ne yɛrɛ bɛna taa dugu. A ka segin ni ɲuman ye. Amina. Ba. Fa ko cogo min na e b'a dɔn e fa bannen don baara ma tiɲɛ don a ka baara tiɲɛna a ɲɔgɔnna camanw bɛ dugu kɔnɔ baara ɲini na n'ale y'i sigi kɔlɔsi wurude la est ce que a bɛna ɲa ale de y'an ka nasɔngɔ bɔla ye n'a ma taa ɲina a tɛ sɔrɔ dɛ ni jugu bɛ e fa la du nin kɔnɔ yan e de y'a jugu ye. Cogo di? Ka d'a kan e fa bannen don baara ma fo ka kɛ sumama yɛlɛma ye e b'o kɔkɔrɔma don. Ne bolo degun min bɛ bɔ a kan n'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'a dɛmɛ o ye dɔ bɔ degun na hali n'a ma wari sɔrɔ ka d'a ma n'an sera k'a dɔn degun b'a kan an na caman bɔ a la dɛ. I ti bɔ ne da la wa e bɛ se ka mun de fɔ ne y'i fa kan nin y'a san 20 e fa ni ne bɛ furu la e bɛna se ka mun de fɔ ne a kan. Ni e yɛrɛ delila k'a fɔ ne ɲɛna ko cɛ kun kan ka jɔyɔrɔ fɛn fɛn kɛ du kɔnɔ ko a kun b'o bɛɛ kɛ. I t'i da minɛ ka bɔ ne da la wa an bɛ fɔlɔ kuma de la k'an bɛ bi kuma de la n'a ye sɛbɛ sen ta tuma min na an bɛ sɔrɔ k'an bila a kɔ. Ma ne b'a ɲini i fɛ halisa i ka sabali ne lamɛn du yɛrɛ de ni mɔgɔ b'i dɔn ɲini ne furuko bɛ gɛlɛya dɛ. I t'i ku ta ka bɔ ne kɔrɔ dangaden mɛ n ka kuma sɛbɛlama la i bɛn'o kɛ ni furuko kuma ye e ka furuko bɛ se ka nin du jɔ wa i ku ta ka bɔ ɲɛkɔrɔ e tɛ k'a ye fo k'e sa e tɛ k'a ye dugu sagomuso kɔrɔ ye. Ne ye cɛ ye ka ne makɔnɔ kɛ ne tɛ dangaden dɛ i bɛ se batari de la ni jama tɛ e bɛ se ne la i bɛ k'i jama kan bɛ kare kɔnɔ de e ka makɔnɔ n b'i sɔrɔ sisan i bɛ se dangaden de la. Mamadu ko mun kɛra batari de la ba an bɛ jama ale b'i jama kun n'an tɛ kare kɔnɔ ale bɛ se ne la n bɛna sa. A ka ɲi mɛ mun na bɔlen a kana sisan ne tɛ dangaden dɛ. Ni ma bɔ yen sa b'i fugɔ den fara bɔ hali n'i bɛ taa i jɔ baga na fɔlɔ. e filɛ k'o mun fɔ nafa jumɛn de b'o la nafa jumɛn b'a la a tɛ dɔwɛrɛ ɲa sumama yɛlɛmaya kɔ yan fugariden ni ne ko ne ma nimisa ka furu la wala n ye nkalon tigɛ. Jɔn bɛ ne ni Mamadu ɲɔgɔnna e bolo yan k'e bɛ taa k'e bɛ furu sa ka taa k'an to yan o tɛ ɲumanya ma dɛ. Mamadu ma wusa ni e n'i fa bɛɛ a nama o bɛ dɔ la e fa bɛ mun na sumama yɛlɛma ko ne tɛ si ko la koyi tɛ si ko la dɛ. K'aw yɛrɛ de mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɔ ko furu ye gɛlɛya ni nɔgɔya ye ni gɛlɛya bɛ wagati min na i ni bɔgɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ.
wallahi ni ne somɔgɔw kun y'a dɔn ko ni gɛlɛya sugu bɛ e fa minɛ u kun tɛ ne di e fa ma abada ni ko nin filɛ i da ka dɔgɔ nin na depuis ma wolo ni ko bɛ sen na o tuma ne bɛna si ko la Ma e kun tɛ sabali ba i ka to yan furu jugu ka wusa n'i tɛ furula ye dɛ Zaraw, est-ce que les mecs sont là? Oui. Mataru ka so Comme mais. ko parce que o gɛlɛya b'i la O tɛ baasi ye. Ni e yɛrɛ bɔtɔ ye dugu kɔnɔ sisan, baarako ɲɛɲini na. Mais kibaru jɔnjɔn ma sɔrɔ dɛ. E gororo ça va? E Zaraw, Madu, a taar'u ka so i ye mun kɛ ma la fɔlɔ? Yɔrɔ waati bɛɛ i bɛ baga ma ma. N bɛ taa maa ɲininka kan. N'o y'a sɔrɔ i ye ko k'a la, wala dɔba bɛ si o la. N bɛ taa ɲɛɲini. N'o y'a sɔrɔ i jo t'a la, wala n bɛ sisi ko i kɔnɔ. Muhamadu est ce que kunkolo ka kɛ k'i bɛ ka kuma i fa de fɛ tan Ee i da bɔ nin ko la dɛ. I kun ka dɔgɔ nin ko la, yalima. N bɛ taa ɲɛɲini ka na sisan sisan. Zaraw, ni to yen. An ka Ala deli. Yarabi ya ma, Ala ka hakilina ɲuman nɔgɔya. Allô? Oui, chef, patron. Ah bon? Hein? Bara ko ɲɛna bɔra? A bɛ daminɛ don jɔ? Lundi. Alhamdulillah. Ni Ala sɔnna lundi kɔni tɛ taa retard la tun. Amina yarabi. Nin diyara n ye. N cɛ. Ala ka lundi jira an kɛnɛma la. An ba. U b'a mɛn. Merci. Zaraw. N tun bɛ ka min ɲɛɲini k'a ɲɛ sɔrɔ la. Ne m'a fɔ wa k'an ka to Ala kɔ. N'ale bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ. oui Baarako. N ka patron bɔra k'an wele sisan ko ni Ala ye dɛmɛ jira an kɛnɛma la ko n k'a sɔrɔ yen ko kantora wɛrɛ sɔrɔ la min sɔrɔ ka ca ni an ka fɔlɔ ta ye. Alhamdulillah.